Manga min be Abobo la mairie ni Anador negebaralaw ni ɲɔgɔn cɛ be sena kabini san 2022 wagati caman u bi kari ɲɔgɔn na fo a dɔw bi laban kasoladoniw la ani ɲɔgɔn jogin. Jabate bɛɛ ye Abobo mairie danga ye a bi dɔ fɔ an ye bɛnbaliya in ko la. Bi Anador o ye dugu cɛmancɛ yɛrɛ le Abobo don dale Anador ye an tɛ se ka to mécanicien ani ferrailleur o na dugu donda o mina k'o kɛ garage ye. A bi ɲini ka san 2 bɔ bi la mairie ko u bi nɛgɛbaralaw nɔfɛ k'u ka taga yɔrɔ kura la min labɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya na u kama n'a bi Ndotere quartier la nga k'u caman ma sɔn. O kumana an sera ferrailleurs fana ma ni k'u ɲininka kun jumɛn de la u bannen do ka taga Ndotere. Dɔw ka fɔ la o yɔrɔ masina in fara ka ban ko place tɛ yen bilen. Jabate bɛɛ ko o fili in bɔra nɛgɛbaralaw yɛrɛ yɔrɔ. Lomna o ka place di minnu ye Abobo olu ma sɔn ka taga Adjamekaw ni Jopugokaw le tagala premier et puis maa caman fana bɛ yen o ka magasin ta ka magasin bila location la ka n'i sigi Anador la n'i ko o kuru bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn kan i bɛna sɔrɔ o ka min fɔ o ye bi magasin tɛ mais e sigila magasin dila ma e sigila a bɛ Abobo commune le kɔnɔ e sigila e ma sɔn ka taga mɔgɔ wɛrɛ bɔla yɔrɔ wɛrɛ ka taa magasin ta e bɛ jigin jɔn na. Bamajan Touré ye ferrailleur ye an ka ale lamɛn. On nous dit que non, ils ont un espace de 4 hectares. Bon, u kɔni y'a fɔ ko dugukolo b'u bolo ko a bɛ taa hectare 1 walima hectare 4 ne kɔni ma deli k'a ye ma deli ka a mɛn fana an ti fosi kalama. Comment on occupe ce coin? Rien. Nga l'Amérique a fɔ la ni o de ye mankan ye u ni ɲɔgɔn cɛ fɛrɛ bi se ka sɔrɔ o ko la n'o tɛ ko min ye Abobo kɔni fɛrɛ ye ko ye o banna pewu ko jamana y'o latigɛ o de kama utukalo tɛmɛnen kɔrɔ u ni machinibaw nana tuguni ka magasin daw kari k'u kɔnɔfɛnw nabɔ walasa ka a feerebagaw jagoya ka bɔ yen nɔ. Mais min ko magasin tɛ yen mais place fana bɛ yen hectare 4 le bɛ yen hectare 4 boma la o hectare 4 ne yɛrɛ ko ministre ma k'a y'o hectare 4 Kanja Kote k'a y'a di Abobo ferrailleurs ma min lɔla ka to ma ko ka dɔgɔ donc a y'a d'o ma o ye o yɛrɛ ye. Et puis kɛlɛ bɛ ban. Ni ɲɔgɔn sama in kɛrɛfɛ maa dɔgɛrɛw bɛ yen minnu ko u ye degun sɔrɔ ka sɔrɔ olu ma fosi kɛ olu ye Abobo kasi feerekɛlaw ye dɔgɔkun tɛmɛlen yɔrɔ kari ni muso in ko baga kɛra olu ma. Ni i bɛ i ka da kunina tiɲɛ na u man kan ka se i ma wa a fɔra de fana ko nɛgɛfeerelaw tiɲɛ na ni b'i ka da la u kan ka tɛmɛ i la. Aw bi se k'a fɔ an ka tabaliw mabɔ walasa aw ka tɛmɛ aw ka baara kɛ nka aw man kan ka an ka tabaliw kɔni kari u man kan ka na baga an ma kɔni sariya ko cili bɛ kɛ poto de kɔfɛ nka poto ni da cɛ maga man kan ka kɛ o la. Adama Traoré fana ye fanikalala ye ale ko la mairie nana tiɲɛni kɛ olu ka da la ka courant tigɛ ani ji. U ka gbata mun kari ni ya client na o bɛ sigi olu kɔrɔ u ka se k'o recevoir. Bon, on a pas carré vraiment. Moi, je suis pas content. Et puis en plus de ça, quand on a pas de courant là, il n'y a pas de courant dans le magasin. Je travaille comment? Vous avez plusieurs fois les gars passés depuis 99 mois ici dans ce magasin. Quand je me bolan, à faire tu viens au tenant de mes cassara. On va essayer de me dire carré comme là problème. Mobili minɛn feerela ninnu ko olu ka laɲini ye bi yɔrɔ de ka di u ma min lawasalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ Ndotere ta kan sabula ko yanni san 5 cɛ Ndotere fana nafa wa kana kɛ a ko kelen ye. Aujourd'hui la carte a les visages. N'i ye mɔgɔw ɲɛda ma filɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ dusu kasilen fɛn jɔlen filɛ u bɛ k'a ni cɛya de ta nin bɛɛ ye denbayatigiw de ye an caman de bɛ yen bi an ka minɛnw bɛ an ka mobiliw kɔfuruw kɔnɔ an ka dukɔnɔnaw yɛlɛmana ka kɛ magasinw ye sabula an t'a dɔn an bɛna an ka feerefɛnw bila yɔrɔ min an y'u ta ka taa bila an ka dukɔnɔnaw na an ka denbayaw kan. Où ils habitent avec leurs enfants, leurs femmes, toutes les familles. U ka laɲini dɔgɛrɛ ye ko ni yɔrɔ bɛ di u ma a baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔ. Nous, il faut qu'on nous trouve un site uniquement que pour les ferrailleurs. Yɔrɔ de kan ka ɲini min bɛ di anw ferrailleurs dɔrɔn ma n'o tɛ an tun b'a dɔn ko a laban a tɛna ɲa Abobo Anador la sabula ani maaw de bɛ ɲɔgɔn kan sigi la an ka baaraw ani olu ka sigi a ka gɛlɛn yɔrɔ de kan ka ɲini min ka bon ni a fɛrɛlen don yɔrɔ min ye ferrailleurs dɔrɔn ta ye. Propre aux ferrailleurs. Walasa ka bɛnkan sɔrɔ a dun bɛ n'a fɔ la mairie labɛnnen don ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ. Ne bɛ min da la ferrailleurs fɛ o bɛɛ k'i dusu suma parce que o tun ko ko entrepôt tɛ yen c'est-à-dire magasin baba dugu mais an ka magasin babaw ladinɛ ka denw ma ko bɛɛ n'a wagati n'o tagala an bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ problème min bɛ yen an bɛ an bolo da ɲɔgɔn ma k'o ladinɛ anw ni ministère. Jateminɛw kɔni y'a jira ko fosi tɛna Abidjan marabagaw lajɔ nin wagati in na u ka yɔrɔ kari wulikajɔw la
sabula k'u ka laɲini ye bi ka dugu saniya ni ka a cɛɲa. Alpha Ka, Abidjan, VOA Bambara tɔgɔ la.